Ayiwa an bɛ couleur ladege la bi an b'a daminɛ n'an ka faso drapeau ye Mali drapeau ni mana ye o drapeau ninnu o couleur ye vert de ye an b'a fɔ binkɛnɛlama ni n'o bɔra ye jaune an b'a fɔ o ma nɛrɛmuguma n'o bɔra ye rouge an b'a fɔ o ma ko bilenman bamanankan na donc ni mana o ye dugu bɛɛ n'a ka drapeau o couleur tɛ kelen ye dɔw couleur ye kelen ye mais a signe tɛ kelen ye dugu bɛɛ n'a ka couleur ye bon bi an bɛna kuma mun kan an bɛna couleur tɔgɔw de dege an tɛna bɛɛ kɛ dɛ an bɛna dɔ kɛ couleur minnu bɛ sɔrɔ an kɛrɛfɛ kosɛbɛ donc ni mana o daminɛ ninnu dɔn a tɔ ninnu tɛ gɛlɛya donc couleur minnu bɛ utiliser chaque jour an bɛna don o de la fɔlɔ o ye bulalama ye o ye bleu ye la couleur bleue n'o bɔra yen la couleur jaune o ye nɛrɛmuguma ye n'o bɔra la couleur rouge o ye bilenman ye bamanankan na n'o bɔra la couleur verte o ye binkɛnɛlama ye bamanankan na la couleur violet ni couleur violet o ye kɔlɔji de ye bamanankan na kɔlɔji couleur la couleur violet n'o bɔra la couleur orange ni mana a bɛ komi lemuruba couleur comme orange money couleur donc o ye orange la couleur noire ni mana o ye finman ye bamanankan na n'o bɔra yen la couleur marron ni mana o marron bɛ komi a bɛ komi chocolat lama mais chocolat tɛ a bɛ komi chocolat don quoi n'o bɔra la couleur rose a bɛ ko komi la fleur rose o couleur n'o bɔra la couleur gris a bɛ komi finman ni jɛman ɲagaminen dɔɔnin a bɛ komi noir clair donc finman jɛman dɔɔnin n'o bɔra la couleur blanche o ye couleur jɛman ye bamanankan na nin filɛ nin pour que i ka dege a la i mana se ka nin papier nin ta ka crayon ta ka olu identifier ni numéro damadɔ ni couleur damadɔ ni identifier i bɛ se ka pɛrɛ i tɛ gɛlɛya sɔrɔ n'i taara école la donc ninnu bɛɛ i kan k'olu dɔn dɔnni daminɛ so de i fa bɛ se k'i dɛmɛ i ba bɛ se k'i dɛmɛ i kɔrɔkɛ bɛ se k'i dɛmɛ i sigiɲɔgɔn bɛ se k'i dɛmɛ o de kun don ala ka video wɛrɛ yira an na